Aw bɛna ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan, a sababuya ye larabi ye. An filɛbaw jamana kɔnɔ, jamana kɔ kan, an bɛ foli ni tantoli di aw ma. I k'a dɔn k'a fɔ aw ma fili, aw ka jabaranin don min ye Mali kunnafoni jabaranin ye. Nin waati aw bɛ k'an sɔrɔ o de fɛ. Jamu min ni aw bɛn'o de lajɛ sisan, o jamukan a bɛ fɔ o de ma ko donsoya. Donsoya de bɛ sigi Mali kunnafoni jabaranin kan, aw denkɛ an'aw badenkɛ Sule Jara DJ Boss. Ne jateminɛ kɛ bi, k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ siran Mali ɲɛ, awa seko ani dɔnko de don. O tuma o seko ani dɔnko, fo o de ka don ba la. O de kosɔn an bɛ ka nin jɛmu in sigi k'a di aw ma. Ne o jɛmu de ye donsoya ye. An bɛ wuli ka se tiɲɛtigiw de ma, an bɛ wuli ka se belebelew de ma, ko nɛgɛ tigɛda ye fanda ye, ka wuli k'u sɛgɛrɛ f'u sigiyɔrɔ la. I k'a dɔn k'a fɔ an ka se ka baro kɛ donsoya hukumu kan. Bi anw ni jɔn don? Anw wulila ka se karamɔgɔ Alu Jalo ma. Karamɔgɔ Alu Jalo k'a ka taa, awa o don ko taayɔrɔ la, o de jan bɛɛ. Nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye Alu fɛ yan nɔ, n'u ma fili nin y'an siɲɛ filanan ye. Nka bi an tɛna kuma ngɔni kan, sinon Alu yɛrɛ ye ngɔnifɔla ŋanaba de ye, donso ngɔnifɔlaba don. Nka bi kɔni an tɛna kuma ngɔni kan. Anw sera karamɔgɔ Alu ma yan nɔ ni hakilina wɛrɛw de ye minnu tɛ ngɔnifɔ yɛrɛ nasira ye. Bi ta ye, an bɛ kuma donsoya de kan ani kungo taabolo ani yiriw. Nka sani kuma ka caya, kisɛ ka k'a la, an bɛna kuma di karamɔgɔ Alu ma, a ka foli kɛ ka ɲɛsin an filɛbaw ma. Karamɔgɔ, i dansɔgɔ. Ayiwa karamɔgɔ, i dansɔgɔ, i Jara. Ayiwa, an bɛ foli lase an filɛbagaw o ni an lamɛnbagaw ni an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa, ne de ye Aliyu Jalo ye, ne yɛrɛ ye donso ngɔnifɔla de ye. N sigilen bɛ Samɛ kosɛbɛ, kulu sanfɛ Samɛ kɔni. I y'a ye, an tɛ bɛrɛ dɔn donsoya la, mais an ni donsow jɛlen don. Ɔ u ka baro bɔcogo la, an ye dɔɔnin sɔrɔ donsow ka ko kɔnɔ, an bɛ se ka min lakale. Ɔ donsoya ye fɛn dɔ ye, donsoya yɛrɛ kɔnɔ bɛnkan de ye donsoya ye. Ɔ o bɛnkan ye mun ye? Donsoya ye tɔn de ye. Tɔn in sigilen, bɛɛ kɛlen donso ye. Donc donsoya yɛrɛ, n'i donna kungo kɔnɔ, donc i b'a ye k'a fɔ a kan ka baara baara cogo min na, ɔ donsow yɛrɛ b'a dɔn. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, donsokɛ sɛgɛnnen don, a ɲaninen don. Donsokɛ ka sɛgɛn n'a ka tɔɔrɔ, a bɛɛ tɛ se ka fɔ so, a bɛɛ tɛ se ka fɔ so. N'o tɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko ko donsoya, i ye fɛnba de fɔ. I y'o faamuya? Ɔ a bɛ o cogo la. O ye donsow ka taasira dɔ ye. Awɔ. Ayiwa karamɔgɔ Alu, o kɔrɔfɔ diyara an ye, an y'o faamu. Nin b'a yira k'a fɔ an ka baro bɛ diya, parce que ɲininkaliw bɛna kɛ min kan, e bɛ caman kalama a la. Bon karamɔgɔ, sisan donsoya a kuma cayara dɔɔnin. Bon, est ce que ne bɛ fɛ k'e yɛrɛ ɲininka, mɔgɔ bɛ n'i bɛ don donsoya la, i kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ? Ayiwa, n'i bɛ don donsoya la, i bɛ mɔgɔ ɲini min ye donsoba ye, a bɛ donso ko ɲɛdɔn. I bɛ taa i ka donsoya dankun, i b'a sɛ faga ka karamɔgɔya minɛ o bolo ka don donsoya la. Donsoya tɛ kɛ kunfɛ, marifa bɛ n bolo, n bɛ taa kungo la, o fɛn tɛ. N'i bala o ma, donc donsoya, donsow ye tɔn min sigi, u ka tɔn, donc kumakan minnu bɛ fɔ a la, danga tɛ sa, mais kumakan in bɛ se ka i minɛ, a bɛ se ka dankari i ka ɲɛnamaya la cogo dɔ la n'i ma tɛmɛ o siraw fɛ. N'i dun tɛmɛna o siraw fɛ, dugawu bɛ k'i ye ka tila ka i labila. O ye kelen ye. Donsokɛ n'a wulila n'a bɛ taa kungo kɔnɔ, yann'a ka taa kungo kɔnɔ, a tɛ taga a kun fɛ. Donsokɛw ni laturumasaw bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo. E kan ka taga kungo kɔnɔ sini ka taa sogo ɲini, depuis bi walima sini sɔgɔma, i bɛ taa i ka don kibaru lajɛ. Yala n'i taara kungo kɔnɔ, wara de b'i kin wa, sajugu de b'i kunu wa, o n'a ɲɔgɔnna, i bɛ sogo sɔrɔ k'a faga wa? Donc laturudala b'i bilasira, i bɛ sɔrɔ ka wuli ka taga. N'i yɛrɛ man kan ka taga, ni taamasiyɛnw y'a jira k'i man kan ka taga, i bɛ o don bila k'a kɛ don wɛrɛ. Ayiwa, ni mɔgɔ min tɛ o dɔn, donc hali bi i bɛ gɛrɛ donsow la ni k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲini kosɛbɛ. Sinon a bɛɛ bɛ donsoya de kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ani ko ani gbere. Ɔ karamɔgɔ, an y'o faamu. I y'a jira k'a fɔ n'i bɛ don donsoya la, i bɛ donsoba dɔ de ɲini min bɛ donsoko kalama, k'i ka sɛ faga o fɛ, o bɛ k'i karamɔgɔ ye. Bon, sisan caman pereselen don o ko nin ma, caman tɛ ka o ko matarafa. Bon karamɔgɔ, tɛmɛnen kɔ Donsoya, donso minnu tɛmɛna ɲɛfɛ, olu b'a fɔ ko donsoya ka gɛlɛn, ko donsoya ka gɛlɛn kosɛbɛ, ka kuma bɛ se ka fɔ. Nka anw bɛ fɛ ka dɔɔnin de dɔn donsoya gɛlɛya la, ka dɔɔnin dɔrɔn dɔn a la, hali n'a bɛɛ ma fɔ. Baasi tɛ. Donsokɛ mana taa kungo la, a taara a ni de fili, a taara kungo kɛlɛ kɛ bɛɛ tɔgɔ la, a taara sogo ɲini bɛɛ de ye, ka taa ni fili, parce que donsokɛ a mana lajɛli kɛ cogo cogo ka taga kungo kɔnɔ, a taa kun ye sogo ye, mais toujours a kelen tɛ kungo kɔnɔ. Fɛn caman de bɛ kungo kɔnɔ, gɛlɛya caman b'a la. I b'a sɔrɔ e bɛ ka sogo dɔ bɛlɛ, fɛn wɛrɛ fana bɛ ka e fana de bɛlɛ. Donc karamɔgɔ dugawu ani tamasiyɛn minnu jiral'i la i ka don kibaru la, o de bɛ se, saraka mun kan ka bɔ, n'o bɔra, o de bɛ se ka i kisi. O ye kelen ye. Donsow bɛ bɛn kan min kan, a bɛɛ tɛ fɔ. N'o tɛ, donsokɛ kalikan dɔ de b'a kɔnɔ. Donsokɛ, n'aw kɛra tɔn kelen ye ka ban, donsokɛ tɛ fɔ a donso ɲɔgɔn kɔ k'i bɛ kafoɲɔgɔnya ta ka a furumuso sɛgɛrɛ. O ye janfa ye, u ka bɛnkan tɛ sɔn o ma. I y'o faamuya? Donsokɛ mana taa kungo kɔnɔ, sogo, donsokɛ mana mugu ci sogo la, Ala y'a kɛ sogo in ma bin a yɔrɔ la, sogo taara yɔrɔ wɛrɛ, dɔ wɛrɛ y'a nɔbɔ ka taa sɔrɔ kisɛ da b'a la, hali ni o ye sogo in faga, o ka sogo fagalen tɛ. Min ka kisɛ da b'a la, o de ta ye sogo ye. Min fɔlɔ y'a ci, hali n'a ma sa a yɔrɔ la, o de ta ye sogo in ye. O bɛɛ lajɛlen bɛ donsoya kɔnɔ. Donso kɔrɔlen fana, ni donsokɛ dɛsɛra, a mana kɔrɔ ka sigi, donc a bɛ kɛ furabɔla ye. Furabɔla, o ni doma tɛ kelen ye, o ni soma tɛ kelen ye. Mun b'a kɛ furabɔla ye? I bɛ sɔrɔ donsokɛ bɛ taa kungo kɔnɔ, sogo dɔw bɛ yen, a bɛɛ tɛ faga. I yɛrɛ bɛ marifa jɔ sogo dɔ la, sogo in yɛrɛ bɛ se ka kuma i fɛ, parce que jinɛ kow b'a la. Aa, donsokɛ, n b'a fɛ i ka n to yen, n bɛ nin jiri in d'i ma, i ka to ka nin baara nin bɛ nin ɲɛ, nin bɛ nin ɲɛ, nin bɛ nin ɲɛ. I y'o faamuya? O bɛɛ bɛ donsoya kɔnɔ. O de kama ko donsoya kɔnɔ ka dun, a ko ka gɛlɛn. Donsoya tɛ tulonkɛ ko ye, a b'o cogo de la. Karamɔgɔ, nin faamuna. Nin b'a jira k'a fɔ e kɔni ye nkɔnifɔla ye, nka i ye dɔ kɛ donsoya la. Ayiwa, an bɛ fɛ ka karamɔgɔ ka na anw hakili jigin a yɛrɛ ka janjo dɔw la. A mana kɛ cogo o cogo, hali n'a kɛra wɔlɔnin kelen walima sonsan kelen, karamɔgɔ kɔni delila ka marifa ta ka taa kungo kɔnɔ ka t'o faga. Donc karamɔgɔ ka dɔɔnin ɲɛfɔ an ye a yɛrɛ ka janjo dɔw la donsoya hukumu kɔnɔ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ayiwa, n yɛrɛ ma marifa ci fɔlɔ. An kɔni bɛ nkɔni fɔ marifatigiw de kɔ, mais an ye janjo dɔw kɛ n ka nkɔnifɔ kɔnɔna na. O kɛra salon, Bankumana kelen kelen min filɛ nin, n'o ye maninkala ye, u ka bɔlɔbɔ dɔ kɛra. An mɔgɔ damadɔ tun b'an nkɔnifɔ yɔrɔ la yen. Donsow, u ye sogo faga, u ye sogo faga ka caya. Bɔlɔbɔ, ci bɛ bila donsoden bɛɛ ma. Bɔlɔbɔ bɛ i n'a fɔ n'a y'a sɔrɔ donsoba dɔ delila ka sa sisan, tagalen ɲɛfɛ, san yɛlɛmalen, ka a laadaw latilen, ka hakililajigin kɛ, i n'a fɔ an ka donsoba min sara, an ma ɲinɛ a kɔ. I y'o faamuya? Ani kunsi ka surun ɲɔgɔn na, mais kelen tɛ dɔɔnin, taasibila don quoi. Parce que dɔw fana b'a fɔ ko bɔlɔturu, bɔlɔturu ni bɔlɔbɔ tɛ kelen ye. Bɔlɔturu ni bɔlɔbɔ, u tɛ kelen ye. Laada dɔw de don, a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ. I y'o faamuya? Ɔ, kuma lasurunya na, an taara sanyɛlɛma in na, an b'a fɔ ko donsoba a ye ci bila donsodenw bɛɛ lajɛlen ma: aa, nin don in kɔni ye bɔlɔbɔ don ye, bɛɛ ka jija, i seko ye sogo min ye, i ka na ni o ye. Bari jama ko don, sogo tɛ faga so, ba tɛ faga, sɛ tɛ faga, misi tɛ faga. Jama mun bɛ taa, a ka ca ba na si, i b'a fɔ ko jinɛ de bɛ fara maaw kan ka mɔgɔw caya. Nka mɔgɔw n'a caya, a bɛɛ lajɛlen bɛ sogo dun k'aw fa. Bankumana ta, u ye sogo mun faga, o bɛ dɔn cogo di k'u ye nin sogo hakɛ in faga? K'a daminɛ wɔlɔnin na, ka taa toto la, ka taa ngɛlɛ na, ka taa waraw la. I mana sogo min faga, ni sogoden saba don, a sogoden a numansen, i bɛ n'a bila donsokɛ, donsoba sen kɔrɔ. Sogo senw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ten. Sogo 860, Bankumana donsow y'o de faga salon. Sogo 800 ani sogo 60, u y'o de faga. Dugu dɔ bɛ u kɛrɛfɛ, olu ta kɛra sogo 400 ani sogo 20, u y'o de faga. Dunan o dunan, jama kana na caya ma, bɛɛ sogo dun k'i fa, k'i ɲɛ cɔrɔ a la, i yɛrɛ ɲɛ b'a la, i falen don, sogo fili tɛ se k'a dun. Donc donsoya, donsow bɛ fo, u bɛ sɛgɛn min kɛ, u ni foli ka kan, u ni tanu ka kan. Bɛɛ tɛ kɛ donso ye, donsoya ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ani ko i dansɔgɔ. Ani ko. Awa, karamɔgɔ, e ye yɔrɔ dɔ fɔ kuma kɔnɔ sisan. I ko ko donso kɔrɔlen K'o de ye furabɔla ye. O b'a yira kɔnɔ kɔrɔlen ye duga ye. Bon, an t'a fɔ ko karamɔgɔ kɔni kɔrɔla kosɛbɛ sa, nka kow kɔni t'u taabolo la bilen. Bon, karamɔgɔ, yɔrɔnin b'anw hakili jigin awa yiriko la. Yiriko bɛ cogo di, karamɔgɔ? Est-ce que ngɔnifɔla walima ka bɔ donsoya la dɔrɔn bɛ ka se k'i kɛ somaya kan, i n'a fɔ e bɔra k'a fɔ cogo min sisan nɔ, donsoya bɛ ɲɛɲini de. Bon, somaya fana bɛ ɲɛɲini o cogoya kelen na waati, a bɛ kɛ cogo di? Ayiwa, donsoya ni somaya, a bɛɛ ye bulonda kelen ye. U bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ɔ mais somaya filɛ nin ye, donc i mana kɛ cogo cogo ka don somaya la ten direct ko n kɛra soma ye la, somaya tɛ sɔn o ma. Somaya, a fana bɛ ɲɛɲini i n'a fɔ donsoya bɛ ɲɛɲini cogo min na. Bon, donsokɛ, n'i y'a ye ko donsokɛ kɔrɔlen, o ye yiribɔla de ye. Bon, anw minnu ye ngɔnifɔlaw ye sisan, an ka fɔli tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ kun ni donsow ni somaw tɛ. I b'a sɔrɔ n'an ma ngɔni fɔ donsokɛ kun, an b'a fɔ somakɛ kun. Bon, donsokɛ filɛ, wari t'a bolo, a b'a ɲini ka sogo de d'i ma. N'a ko a tɛ se ka sogo sɔrɔ k'a d'i ma k'a sabu kɛ kɔrɔ ye, a bɛ min, a ye gindo min dɔn kungo kɔnɔ, a ka donsoya kɔnɔ, a bɛ se k'o gindo dɔ kalifa i la. O bɛ se ka sɔrɔ kirisi kunda, o bɛ se ka sɔrɔ yiri kunda, o bɛ se ka sɔrɔ baara nasira wɛrɛ fɛ min ni kirisi ni yiri tɛ kelen, k'a d'i ma: karisa, hɔn, nin minɛ, taa nin kɛ tan, k'a kɛ tan. I bɛ taa minɛ fana, a b'i nafa parce que tiɲɛ de don. Kosɛbɛ kosɛbɛ, a bɛ o cogo la. Bon, somaya kɔnɔ, n'i ma ye k'i bɛ kɛ soma fana ye, i bɛ se ka san 10, san 7, san 20 yɛrɛ kɛ kalan kɔnɔ i ka soma karamɔgɔkɛ kɛrɛfɛ ka dɔnni ɲini dɔɔni dɔɔni. I y'o faamuya? N'i ye dɔnni sɔrɔ, donc ni a y'a dɔn k'a fɔ ale ye min d'i ma, i sera k'a durusi k'a ɲɛdɔn, a bɛ se ka i labila: karisa, i bɛ se ka i yɛrɛ ta, ni Ala sɔnna, i b'i garijɛgɛ sɔrɔ. Mais n'i y'i bila a la ten ko tɔw b'a kɛ, n fana b'a kɛ, i donna la cogo min na, i bɛ bɔ a la tile gan fɛ ten. Dɔ wɛrɛ m'i bɔ a la, mɔgɔ ka dabali ma i bɔ a la. I b'a sɔrɔ e bɛ min kɛ maaw ye, n'a tɛ ɲɛ, maaw tɛ se k'i sɛgɛrɛ dɛ. Voilà. Bon, a bɛ nin cogo in de la. Karamɔgɔ Sule, Jiji Boss, i dancogo, i ni ko. I ni ko, karamɔgɔ. Aa, dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ hali ne filɛ yɔrɔ min sisan, misalila, ni ne tun kɛra donso ye, ne ye ngɔni ta ka taa ngɔni fɔ ne ye, bon, hali ni ne ma sogo sɔrɔ k'a d'e ma, o tɛ digi e la? N'i ma sogo sɔrɔ k'a di yan, i b'a kuma bɔ ni dɔnni min ye, i b'a di dɛ. N'i ma di, n tɛ bɔ i da la dɛ. Donc wariko tɛ quoi? Donsoya ni ngɔnifɔla cɛ la, wariko tɛ yen. Sogo, dɔnniya. Karamɔgɔ, o faamuna. N'i mɛnna ngɔgɔbo la, i tɛgɛ kan ka fin. Aw ye janjo caman kɛ. Donc yiri dɔw bɛ yen, u b'a fɔ ko yiri dɔw ka ɲi mɔgɔ ma, ko dɔw ma ɲi mɔgɔ ma. Bon, anw kɔni, an b'an kunfɛ a ko la. Donc an kɔni sera i fɛ yan, karamɔgɔ, i ka dɔ ɲɛfɔ an ye o yiriw kan. I ka kuma, i da sera kuma ma. I ye min fɔ, i ye tiɲɛ de fɔ, i ma nkalon tigɛ, hali n'a sɔrɔ i m'a ye, i y'a mɛn. An b'a fɔ yiri ma kunjɛ, ngɔlɔbɛ, zɛgɛnɛ, kiriti karata, an b'a bɛɛ fɔ. Mais n'i donna kungo kɔnɔna na sisan, i bɛ taa sɔrɔ sira ɲɛnama tɛ yen. E b'a fɔ k'i bɛ suli ka bɔ jiri dɔ jukɔrɔ walima i bɛ tɛmɛ jiri dɔ kɛrɛfɛ, n'a yiri bulu magara i farikolo la, o y'i sirilen ye kɛlɛ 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 kɛlɛ, mais e t'a dɔn. Yiri fana bɛ yen, i bɛ maga a la, i b'a fɔ k'i bɛ suli ka bɔ a kɔrɔ, a bɛ maga la, walima i bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ, a bɛ maga la. N'i fana magara o la, donc o y'i ka siri tigɛlen fana ye, mais a dɔn man di. Dɔw de bɛ t'o fɛn labɛn k'o bila kungo kɔnɔ. Mɔgɔ si tɛ o labɛn, o ye Ala yɛrɛ ka dancogo ye jiri kunda quoi. I y'o faamuya? Mais mun de bɛ na se ka i bɔ a siriw kɔnɔ? O ye ni i bɛ wele ka gɛrɛ mɔgɔw la minnu bɛ a ɲɛdɔn, ka lajɛli k'i ye, k'i ka taamasiyɛnw ɲɛɲini. Donc siri bɛ dɔ yen, donc siri kan ka tigɛ ni yiri mun ye, o fana bɛ jira, baara bɛ kɛ n'o ye, siri bɛ tigɛ. Y'a ye, nin bɛɛ ye kunfɛtɔ ko de ye kungo kɔnɔ. I bɛ maga jiri la sisan sisan, a b'i siri kɛlɛkɛlɛ. Bon, o tɛ jiri dama ye, hali hadamadenya yɛrɛ gansan. Maaninfin dɔw bɛ yen, n'i ye juru ta u fɛ, a kɛra wari ye o, i ye fini juru ta u fɛ, ko karisa, ko karisa la, m'i ka wari sara. N'i y'a juru ta u fɛ, lamɛnbagaw k'u tulo majɔ dɛ, n'i y'a juru ta u fɛ, hali n'a sɔrɔ e tun bɛ buruburu min sɔrɔ, i t'a sɔrɔ bilen, a bɛ jɔ kaki. Olu yɛrɛ ka wari min juru b'i la, hali n'a man ca, e e bɛ dɛsɛ k'a sara de, fo ni e fana ye juru wɛrɛ ta mɔgɔ wɛrɛ de fɛ k'a sara. Sinon i tɛ se ka wari sɔrɔ k'a sara. O bɛ hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ, nkalon t'a la dɛ. Hadamaden dɔw bɛ yen, ni gɛlɛya man'i minɛ cogo cogo, ko se tɛ e ye, e ye tugu ka taa juru ta dɔ fɛ. E bɛ juru ta don min na, i bolo bɛ commencer ka don sɔrɔ la. Kɔlɔsilikɛlaw, donsobaw, somabaw, kɔlɔsilikɛlaw, kodɔnnaw, u b'a kalama ko ma nkalon tigɛ. Bon, nin bɛɛ bɛ hadamadenya kɔnɔ. N b'a fɛ ka min fɔ, yiri dama tɛ dɛ, a bɛ maaya yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ. I Jara, i ni ko. Nba. Aa karamɔgɔ, bi baro ka di. Non, bi baro ka di. Bon, o yiri ninnu, bon, yɔrɔ komi donsoya kuma don, a bɛɛ tɛ fɔ yɔrɔ kelen, parce que ne maa ko k'i b'i bolokala bɛɛ minɛ dibi kelen na, ni dibi wɛrɛ nana, i bɛ sɔn ka ɲɛ quoi dɔɔni. Donsow ka kuma tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ. Bon, sinon n'an kɔni tun sera k'a dɔn, o tun bɛ diya an ye kosɛbɛ. Nka n'a ma dɔn fɛnɛ, o tɛ baasi ye. O yiri ye minnu kan ka se ka gɛlɛya se maa ma. Donc a mana kɛ cogo cogo, yiri dɔw bɛ yen minnu ka ɲi donsokɛ ma, donsokɛ kan ka tugu yiri minnu na. Bon, an b'a mɛn dɔw da fɛnɛ ni ko donso bɛɛ tɛ se ka bɔ su fɛ, parce que u b'a fɔ cogo min ko sufɛ yala nin k'a ka gɛlɛn dɛ, ko fɛn wɛrɛ fɛnɛ bɛ kungo kɔnɔ yen min tɛ adamadenw ye. Karamɔgɔ, ko bɛ cogo di? Ayiwa, n y'a fɔ cogo min na, n fɔlɔla ka se o kuma ninnu de ma kuma daminɛ kɔnɔna na. Donsokɛ bɛ taama su fɛ, o de kama a bɛ wajibiya donsokɛ k'a kana taa kungo la a kun fɛ, f'a ka gɛrɛ a ka laturu masaw la ka sira jateminɛ. N'i donna kungo kɔnɔ ka ban, kungo tɛ mɔgɔ ta ye, kungo ye Ala ta ye. Mais n'i y'a ta k'a lajɛ, Ala ye fɛn minnu bila yen, a ka ca dɛ. Waraw b'a la, jinɛw b'a la, wɔkulɔw b'a la, miniyanbaw b'a la, sajuguw b'a la, hali gunkurun yɛrɛ, n'o ye yirikurun ye, o bɛɛ ye kungo kɔnɔ fɛnjugu ye donsow ma. O de kama ko donsoya gindo tɛ fɔ so. Bon, basi tɛ, e bɛ taa kungo la sisan, i ni miniyan bɛ kɛ ɲɔgɔn na, i ni miniyan mana ɲɔgɔn bila da min na, ni e nana so, cɛya yɛrɛ bolo ma, i tɛ se k'a baro bɔ mɔgɔ, hali i t'a fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama. O de kama ko donsoya ka gɛlɛn, a kɔnɔ ka dun, a bɛɛ tɛ fɔ. Y'a a bɛ o cogo de la. I dansogo. Jinɛ ni fɛn ninnu bɛɛ bɛ kɛ kungo kɔnɔ. Ninnu bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ. N'i ye koyiri man ca. Ni koyiri man ca, o bɛ ko la to i la kosɛbɛ kosɛbɛ. O bɛ ko la to i la dɛ, f'a k'a sɔrɔ i bilala ni tamasiyɛn ɲuman ye, i tagatɔ saraka mun bɛ bɔ taa ni ka segin ɲuman na, o de bɛ se ka i porokoto fana quoi. Sinon donsoya a ma nɔgɔ. Karamɔgɔ Sule, i dansogo, i ni ko. Aa karamɔgɔ, bi baro ka di tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, bi baro ka di. Ɔ bon, sisan karamɔgɔ, i ka baro kɔnɔ, i da sera yɔrɔ dɔ ma, i y'a yira k'a fɔ i tɛmɛntɔ bɛ tɛmɛ sira dɔw fɛ, i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa maga yiri dɔw la. Bon, i sen bɛ da dɔw kan, parce que n y'o kuma mɛn ko yiri dɔw bɛ yen, n'i magara la k'i bɛ tunu. Dɔw ye tiɲɛ don, nkalon don, komi ni ko ma kɛ maa ɲɛna, i tɛ se k'a fɔ ko nkalon don. Sinon n kɔni y'a kuma mɛn ka caya. Bon, ni e tununa o cogo la, walima ni siri o façon siri nana e minɛ, bon, n'i bɛ se k'an bilasira ni siritigɛla ye. Ayiwa, baasi tɛ. O yɔrɔ mun filɛ, o ye bɛɛ n'i ka dɔnta hakɛ don. N ye o de fɔ i ɲɛna. N'i tununa a fatugu la, walima ni i sirila k'a sabu kɛ tellement k'i sirila, hɛrɛ ma nɔgɔ i bolo, i bɛ wuli ka gɛrɛ donsobaw la, somabaw la, minnu bɛ ko dɔn, n'u bɛ se ka i ka jateminɛ kɛ dɔnni kɔnɔna na, ka i ta k'i bɔ dibi la, ka siri tigɛ ka bɔ i la, i ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. Ayiwa, o tɛ tunu ne kungo kɔnɔ dɛ, karamɔgɔ. Ayi, tununi ta yɔrɔ, i mana tunu tunu cogo o tunu cogo, i bɛ sen da fɛn dɔ kan, o ye fɛn dɔ bɛ dingɛ sen, mais i b'a sɔrɔ a bɛ mana de da dingɛ in da la. An t'a dɔn aw b'a tɔgɔ fɔ cogo min na, anw b'a fɔ ko ntare quoi. Ni sen dala ale kan, surtout n'a k'a sɔrɔ i sennakolon don, i bɛ tunu kungo kɔnɔ pep, i tɛ kɔrɔn ni tilebin. Ale bɛ dingɛ de sen. Ale bɛ dingɛnin sen ka mana kɛ k'a yɛrɛ datugu. I b'a fɔ komi jɔ. Ni sen tɛgɛ dara a kan, i bɛ hali n'i bɛ kuli in sanfɛ, i bɛ tunu. Sen sugu sugu. I sen fila fɛn o fɛn mana d'a kan, i bɛ tunu. Kɔrɔn bɛ kɛ tilebin ɲɛna, ka tilebin kɛ kɔrɔn ye i bolo. Y'a ye, i kan ka na yɔrɔ min na, ni i b'o dɔn, n'o y'i ka dugu ye, n'i ma jija, i bɛ o de bɛ k'i bolo fan wɛrɛ fɛ, i b'i kunda yen fanfɛla de k'a sɔrɔ i kɔ don, wala i kɔ don i taa yɔrɔ de ma. O bɛɛ b'a la, o bɛɛ bɛ donsoya kɔnɔ. Y'a ye, a bɛ ten, nkalon t'a la kosɛbɛ. Bon karamɔgɔ, i ka kuma bi kuma la, e bɛ k'a jira k'a fɔ kow kan ka ɲɛɲini de, i ka se karamɔgɔw fɛ dɔ ka kow ɲɛɲini. O b'a jira anw na k'a fɔ e yɛrɛ kɔni, e bɛ dɔ kalama. To an bɛ don turabu kɔnɔ yɔrɔ in na. Karamɔgɔ ka ko bɛ cogo di turabuko la? Bon, turabuko ye fɛn dɔ ye, mɔgɔ kelen pe si tɛ se ka i waso ni turabu ye jamana in kɔnɔ bi ko i bɛ se. Mais i bɛ dɔɔnin min dɔn, i bɛ se ka baro kɛ o kan. Ɲɔgɔn tɛ, turabu masaw bɛ yen. Ɔ bon, ne yɛrɛ ka turabuko, n'i y'a ta k'a jate minɛ, N y'a jira an ka fɛnkɛ dɔ tɛmɛnen in na, ne yɛrɛ bolo donna turabu la siɲɛ saba. Siɲɛ saba kɔrɔ ye mun ye? Pour que k'a sɛgɛsɛgɛ, n mako bɛ tiɲɛ la fo ka nɔgɔ bɔ a la. Siɲɛ sabanan, donc n y'a sɔrɔ tiɲɛ de don. N ye n bolo don o kan, n bɛ baara la o kan, an bɛ don min na komi bi. O ye kelen ye. N'i y'a ta k'a lajɛ, n t'a fɔ ko jinɛko don. Bon, ne fana ka dɔnni, donsobaw bɛ min di yan ani somaw bɛ min di yan, bon, min bɛ di n yɛrɛ ma su gundo kɔnɔ, n'o ye siko kɔnɔna ye, o fana de ka ca. Bon, n bɛ baara kɛ ni o ye bi, n bɛ balo o la ka fara n ka nkɔnifɔ fana kan, n ka denbaya bɛ balo o la. Awɔ. Karamɔgɔ bɛ turabu da mɔgɔw ye. Kosɛbɛ. I bɛ mɔgɔw mako dilan, minnu ta ye denko ye, minnu ta ye musoko ye, baarako, jagoko, a n'a nasira bɛɛ. Bon, karamɔgɔ, mɔgɔw k'a dɔn k'i bɛ turabu dɔn, parce que an filɛ diɲɛ waati min sisan, n'a fɔra k'a fɔ k'i bɛ nin fɛn nin dɔn, tiɲɛ na, n'i ma preuve dɔ yira awa anw na, anw sɔrɔ man di. Karamɔgɔ, ne tun b'a fɛ o la k'a dɔn k'a fɔ ne min yɛrɛ fana bɛ k'e ɲininka, ne ma na maa lankolon fɛ, e yɛrɛ fana t'i kun fɛ, e tun ka fɛn dɔ fɔ diɲɛ bɛɛ sisan turabu kan, lamɛnbaaw bɛ se ka min faamu. Ayiwa, o kan ka kɛ, parce que turabudala yɛrɛ bɛ i n'a fɔ a nakun ye a ka turabu kɔnɔ ka hadamadenw de dɛmɛ, mais wariko bilala la sisan. Ɔ, donc diɲɛ fɛn bɛɛ gulo fana gulola wari la. E bɛ fɛn kɛ mɔgɔ ye fu, ɔ, e kan ka dépense min kɛ, n'o wari tɛ e yɛrɛ kun, diyagoya de bɛ obligé ka wari de ɲini. Fɛn bɛɛ kɛla wari ye bi. Sinon turabudala lawulila ka mɔgɔ dɛmɛ de. I bɛ taa sɔrɔ turabudala masa a bɛ dugu nin kelen na, mais i bɛ taa sɔrɔ a kelen pe de bɛ dugu balo. A bɛ dugu balo cogo di? Dugu maa jɛ, cɛkɔrɔbaw, u bɛɛ bɛ taa sɔgɔmada fɛ, u bɛ taa tile turabu masa fɛ. Baara maa kɛ, ɲɔ sɔrɔla, wari sɔrɔla, a bɛ dɔɔni dɔɔni di cɛkɔrɔbaw bɛɛ ma, u bɛɛ bɛ taa n'a ye u ka denbaya la. Donc turabu lawuli kun ye o ye. Ɔ bon, i ye k'a fɔ fɔ cogo min na, n y'o de fɔ karamɔgɔbaw tulo bɛ na, u ka yafa ma, waso tɛ, n ye kalanden de ye. Ɔ, a ka kan an ka mɔgɔw dɛmɛ an seko n'an dɔnko la, bari bɛɛ tɛ se ka anw lasɔrɔ. Ɔ, ni mɔgɔ min garijɛgɛ sirilen don, e tɛ ka fɛn sɔrɔ, e bɛ baara fɔlɔ min kɛ, an b'a fɔ laturuden dɔ ma ko Masa Solomani. Wala, Masa Solomana, ale ye kelen fila fila kelen, o ye Masa Solomani ye. An b'a fɔ dɔ ma ko Lomarabilen, i y'o faamuya? Ale fana ye fila kelen fila fila, i y'o faamuya? Donc an b'a fɔ dɔ ma ko Adama. Adama ye garijɛgɛso den ye, ale ye kelen fila fila fila. Donc hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ kumakan in bɛ taa yɔrɔ jan, dɔw bɛ yen, walan tɛ u bolo ka sɛbɛnni kɛ, kalimu yɛrɛ tɛ u bolo. Ɔ, calendrier kelen kelen min filɛ nin ye, a kɔkanna bɛ i n'a fɔ mana de b'a kan. Donc u bɛ se ka Nescafé den naani ɲɔgɔn kɛ verre dɔ kɔnɔ, ka ji fitinin k'a la, ka sukaro dɔɔnin k'a la, komi daba. U bɛ se ka bigi chapeau in, o kunkolo, o chapeau in kunkolo kukalanin, u bɛ se k'o kɛ a dabakala ka sɛbɛnni kɛ, i y'a faamuya? A ka sɛbɛn. Mais nin fɛn o fɛn, nin kelen o kelen, a bɛ sɛbɛn de 16 wɔɔrɔ. Lomarabilen, o ye 16 ye. Adama ye 16 ye. Masa Solomani, o ye 16 ye. Mais a sɛbɛntɔla, a bɛ sɛbɛn ni di de ye, an b'a fɔ ko li. A bɛ sɛbɛn ni li ye. N'a sɛbɛnna ni li ye, u bɛ nɔnɔ kɛnɛ de ɲini, hali n'a kɛra malilɛ ye, nɔnɔ ye nɔnɔ ye, ŋaniya ye ŋaniya ye, u b'o kɛ k'a ko ka bɔ calendrier sanfɛ k'a kɛ minɛn kɔnɔ. U b'u hami d'a kan, gɛlɛya o gɛlɛya b'u kan, i y'o faamuya, garijɛgɛ ko sira fɛ, u b'u haju d'a kan, Ala ka se ka o nɔgɔya u ye. Donc u b'a min o cogo la, u b'a min. N'u y'a min, yanni ka se dɔgɔkun kelen ma u tile 15 don ye Ala ta ye. Bon, u ka laɲini caman bɛ yen, a ka ca Ala fɛ, u bɛ kunnafoni duman sɔrɔ min bɛ u nisɔndiya k'o di mɔgɔw ma, k'o fara u boloda la. I dansogo ani ko. Karamɔgɔ, yɔrɔ la, an b'i ka nɛgɛjuru sira, n'o y'i ka téléphone numéro ye, an b'o tugu o yɔrɔ la kosɛbɛ, parce que bɛɛ ka faamuyali tɛ kelen ye. Sinon ne yɛrɛ kɔni, ne kunkolo ye dɔw faamu a la. Ɔ, nka maa wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu tɛ ne ye, a bɛ se ka kɛ olu t'a faamu. Ni u ma yɔrɔ min faamu, n'u bɛ se k'i wele, n'o t'i tɔɔrɔ, dɔ bɛ se k'i ka numéro di. O t'a la baasi ye. Ne ka nɛgɛjuru sira, n'o ye téléphone ye, o ye 91 46 13 11, 9 1. 4 6 13 11. O ye karamɔgɔ Alu ka nɛgɛjuru sira ye. Donc karamɔgɔ, ni ne y'a faamu, i bɛ baara kɛ maaw ye yan, su diyara sa, tile o, waati bɛɛ bɛ maaw ka bila la yan. Ɔ karamɔgɔ, i bɛ komi waatila baara don, an ka waati a bɛ n'a fɔ a sera. Donc ni dakuruɲɛ laban minnu b'i bolo k'an ka bi baro nin kuncɛ, walima ni e yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ, ne ma min ɲininkali k'e la, donc i bɛ se ka tɛmɛ n'o ye, an ka sɔrɔ ka bi kɔrɔfɔ kuncɛ. Kɔrɔfɔ ɲɛna. An bɛ foli di an lamɛnbagaw ni an filɛbagaw ma. Ɔ, aw yɛrɛ mun ye a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yan, foli fanba ye aw yɛrɛ ta ye. Donc hadamadenya kɔni ye fɛn dɔ ye, Ala kɔni ye bɛɛ lajɛlen da, i y'o faamuya, o ye Ala ka sebaaya ye. Mais ɲɛnamaya kɔnɔ, Ala yɛrɛ ye fɛn mun da an ka an mako ɲɛ n'u ye, nkalon tɛ a la. Maninfin ka maninfinya, a bɛ ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ, ka nɔgɔ bɔ a la, k'a ko k'a jɛ, k'a saniya, ka i bila i yɛrɛ sago la. Donc maa si kana sigi ten. Haju o haju bɛ mɔgɔ mɔgɔ la, i bɛ se k'a fɔ ko karisa de t'a dɔn, sinon k'a fɔ ko a fura tɛ yen, ni saya yɛrɛ tɛ, fɛn bɛɛ fura bɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ, i y'o faamuya. Ɔ, donc o ye n ka kumakan laban dɔw ye ka fɔ fana. Ɔ, ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen, baasi fana tɛ ɲininkali la. An filɛbaw, nin de tun ye awa aw garisɛgɛ ye bi an ka jɛmukan donsoya kɛnɛ kan, min bɛ sigi aw denkɛ ani aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen k'a ma DJ Boss. Bi anw tun bɛ fo Samɛ, anw wulila ka se belebele jɔ ma, o ye anw yɛrɛ ka bajuru fɔ ye, n'o ye karamɔgɔ Alu Jalo ye. Alu Jalo tɛ maa dogonnen anw fɛ Mali kɔnɔ ŋɔniko ta nasira fɛ. Alu ye maa min ye, a ka kow ka nɔgɔ, a man bon a yɛrɛ bolo, a tɛ waso, a tɛ ban ka taa maa kungo la. Alu ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye sanga ani waati. N'i ye karamɔgɔ Alu wele waati o waati, fo n'a bɛ sunɔgɔ la, sinon a b'i jaabi. O tuma an tun b'o karamɔgɔ Alu de fɛ yan nɔ bi. O tuma a bɔra ka min fɔ ne ni aw, komi awa bɛɛ fɛn tɛ bɛ yen nɔ, a tɛ se ka bɛɛ mago ɲɛ, bɛɛ ni awa i ka kow ɲɛba don. Nka a kɔni bɔra ka fayida minnu di an ma, ni maa minnu y'a kɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala yɛrɛ ta kɔfɛ, awa a ka se ka aw mako ɲɛ. Ala ka nin k'an bɛɛ lajɛlen ka siri tigɛlan fura ye sa. O tuma karamɔgɔ Alu ka dubabu k'a yɛrɛ fana ye, Ala k'a sago k'a ye. O tuma a bɛ min ɲini, Ala k'o nɔgɔya a ye. Ka foli di karamɔgɔ awa bɛɛ lajɛlen ma nin yɔrɔ. Donso den n'a ba, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Donso kuma don, n'a mɛnna dɔrɔn a bɛ goya. K'u ni ko k'u dansɔgɔ, k'u k'an bɛn waati wɛrɛ. Maa min tun bɛ yan nɔ ka jaw bɛɛ ta, o ne yɛrɛ ka jɔnkɛni ye, n denkɛ don. Ɔ, n'a ko ne ye kuma caya, ale fana karamɔgɔ de ye ne ye, n'a ye kuma caya dɔrɔn, n tɛ sɔn k'a ka sɛ minɛ. O tuma Adama Tarawele Damis, an b'a fana fo k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ, a sababuya ye Lala ni Habi den ye.